لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم وتوبوا إليه. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وقال تعالى: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. متفق عليه. أنبياء لتنو amba ya fadeli ambe anyine alafiya kan kisi kaban yurukun toro manan kabara jugu ni ala ye jomin kanda mogote soro min be efili ni ala jomin fana fili mogote soro min bo kanda ambe sharia bato fensite min ka bato e ciyaye ni ala kelempe wute jonyogonte ala la ambe sharia muhammad wala ka jondo ala ka cidendo ala ka tanu ana ka kisi abe cidenka ana ka dunkewu ana ka shebau ala ku kisi min ka chakosobe no temina ka boy ala ka jon waye suralanye akatubi nkatubi kata alama alaku mu'minu ko mu'mini beye balima kelewunde aya balima kelewu aya balima chebe alaku akana nyogonde me junubula ani yada hadisana nakabo Anas ibn Malik bolo ako ciden ko alaka tanuna kisibaka la taqata'u ko akana nyogon cetige katige kabo nyogona akanoke wala tadabaru akana kodi nyogoma wala tabakhadu akana nyogon ko ka nyogon besi nyogonya wala tahasadu akana nyugo hasiriya wa kunu ibadallahi ikhwana yani wa kunu ya ibadallahi ikhwana alaka jo abbeka ke balima kelewunye wala yahillu limuslim an yahjura aqahu fawqa salas. Ciden kwate daga silamayen ate daga ye iki datige ibalima silamala itafo katemetile sabaka balma ambe kalo la kalo minye sungalo makono kaloye bato kalo nye silembama sun kalo kurana kalo baranyuma kalo anka tubi kata alama junubu munum banni alache anka tubi kata alama
kashigi kallabe kabato kalo imakono anyere hada madon fanani nyogonche furuku munum banni nyogonche nyogon koniya munum banni nyogonche besen koniya munum banni nyogonche da tigeni nyogon fo baliya min banni nyogonche anka bo anni nyogonche ni hadisa minni anasiya mafula hadisa nya yiranna ko silama ki datige balima silama la te nyogon fo katemetile sabala foy fana tani nyogonche ni jinya koute ko haramu dedo kabayira junubu haramu hadisa nyode ira a haramu yari donna ciden yere ka kumala na ya fanye ni hadisa kono mo aharamu junubu jumani kolokolo jumamba fe silama ini balima silama te nyogon fo ate kuma nyogon fe adonna haramu yarendo me junubu jumamba no fe aburata ka hadisa wure yo mafulanye annabi hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لمسلم أن يحجر أخاه فوق الثلاث فمن حجر أخاه فوق الثلاث فمات دخل النار متفق عليه أبو هريرة كحديث ورنا أنا كوتشيدن كو أتيك دغا سلامي إكيدتيجي ibalima silama la ita fo katemetile sabaka awa chiden ko silama ni e datige ibalima silama la katemetile sabaka ni sara ibe tasuma kono bari maw balaw ben nimbo kolokolo men nimbo nimbe datige la de silama ki datige ibalima silama te nyogon fo nimba la de kiren ko nitile sabatte menama nyogon fo isara ibe tasuma kono ni ya be hurata ka hadisa wore nana annabi qiras hadrati ibn abi hadrati al-aslami wa yuqalu as-sulami قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من هجر أخاه سنة فهو كسفك دمه رواه أبو داود وصححه الشيخ الألباني هذا سورنا نتشيدنكو كوني مغو يدا تيغي بالما سلاما لا يتافو سانكله يتكما في ate nyugon fo ko abe komi ya joli de bo mana abe komi a junubu be komi ni ya faga silama ibalima silama sankele awda tigelembe nyugona te nyugon fo ciden ko abe komi ya joli bo abe komi ya faga balmo ninye silama fula ko datige nyugona jinya kola a junubune a kolokolo na sarado yin fanai a sarado yin munyen balima silama ini balima silama tile saba temena abebe ate nyogon fo ko were jumambala aye cidel lami abo fona fonye annabi hurairah radiyallahu anhu kadi samina abi hurairah malaka je kabwa ma qala turadu al-amal fi kulli yawm al-ithnain wal khamis fayaghfiru Allah لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا إلا امرأة كانت بينها وبين أخيه سهناء كانت بينه وبين أخيه سهناء يقال اترك هاجين حتى يصلحا منتفق عليه أبو رتك حديثا أنا كوتشيدن كوتني كبارو بير على الغمسة والغمسة جون كبارو نيوما بير على بارا نيوما جوما بير على تنين الغمسة جو
ni ema foi fara alaka alabo o jombe junubu yafa mogo ni alema foi fara alaka batola alabe ulu beka junubu yafa fo mogo mi ni datige be aleni akabali maslamani doni nyugonche ala ba fo malikaw ya kana nunun fulaka junubu yafa folode aya bila fo wakati minu benna akanu ka junubu yafa balima balima muso yeska e ba fe tene ibara kayira alala alamisa ikabara kayira alala ka sorini balima do silama do datigele be nyogona wa balima muso yala e ba fe tene ala ka yafa ka jombe ma munu ma musriki yake akana yafa emawa yafa baliyaka ke ewa yala e ba fe alamisa ala ka yafa jombe ma fu mushriki yafa kana ke emawa sikatala mogo ni hakili nyuman fitini bila bisuku nyuman bi kono iya silamaye limina miskala jarati bi dusukun kono don shi tafe e ka baro kayira alala ko alate yafa ema ko pasige ini karasa adati lembe nyogo nadama ite somaw ni hakili nyuma doni be mogo bolo limania miskala jarati bi dusukunna silama nyuma site soma abada kiden ka kuma menen ko fe e bolo tenendo e ka baraw kayira la ko alate yafa ema ko pasige ni karasa te nyogo fo alaga misa e ka baraw kayira la ko alate yafa ema ko pasige ni karasa te nyogo fo ibe soma chugodi balma anka hadisa warella me ni mogo min nyen nimme aywa nebe bonni na chugodi chidel lamme ayo fana jabu dima aba ayuba ka hadisa kono an abi ayuba radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لمسلم أن يحضر أخاه فوق 3 ليالي فيلتقيان فيورد حاجة وخيرهما الذي يبدأ بالسلام أبو أيوب ko ciden ko teddaga silamaye ikiddatige ibalima silamala kateme tile sabaka kateme su sabaka aw fula naw benna nimba kodi yanfe nimba tamayirannina ate nyogon fo wote daga silamaye me ciden ko aw munun fulate nyogon fo na yadda tige nyogon na akaw fula nyuma ye jonye mimba to nyogo damina ni foliye afula nyuma yo ode mimba to nyogo damina ni foliye balima muso yere bonya kanita shetane kana doyila ninjinya fitini jinya mimbe wuli ani ku koma do temena ni karasa che doro ube ko fitini do kera ni karacha che doro ante kuma nyogon fe yere bonya kanita wuli kata atigima inni sonjale ikafu karasa assalamu alaikum na yilamina wodo na mi lamina o fana furay minye mbena o hadisa fo kutuba fulana la donc o lambalimaw ni e wulila kombeta ya fanyi ni karasa fe kadatige bonnache ni wulila kombeta karasa fo kadatige bonnache e shetane bena doila iben ninke munna oyede ki yere dogo yaye ibeta ninke munna oyede ki yere majigi nko alede bagara ema nko alede yo tonyo nko alede katawinke eka chogodi ebe so ko ebeta ya fanyi nofe chogodi ebe so ke folo beto ofo oyede ka jo yere la balima ninye shetane de
hada maden ni wuli la ko be nyuman ke be nin ko sugu ke setane be balaminye kanunu de bilay dusukun kono kanunu de bila inninna kana nunu jatemina tay balima segere akadatige ka boani nyugonche oda to Jabir ibn Abdullah ka hadisan nana قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في ججرة العرب ولكن في التحريس بينهم جابر بن عبد الله ko ciden ko shaytane yere jigi tigara ko arabu kan marala mogote alebbato tuguni me abake ka cieli ke uni nyogonche fi tahris bainahum me shaytane bake ku cetiya ka cieli do ni nyogonche balimo dusumun fule silamaw damani nyogonche jinya kola ka dusu nyogon koro ka dimi nyogon koro ka dattiga nyogona ate nyogon foite ni shaytane ka cinyalite shaytane de ka cinyalido silamaw ni nyogonche silama akana soma shaytane ka tilonko kenawiye akana soma dattiga mimbani nyogonche ayewuli akase nyogoma aka nyogon segere aka buani nyogonche be maluma ni hadisa munufo tumami Abu Dawuda yenni hadisa ufo qala Abu Dawuda idha kanat hijratu fillahi falaysa min haja fi shay idha kanat alhijratu fillah falaysa min haja fi shay Abi Dawuda ko akum ni datige kera ala de kama ko o shente ni hadisa wala ni fo yede mana ni mogo ye ala soso do de bange dolomi jeneya goro jigeniya ala soso bangele kabayira junubu bangele mogo do be o de kono ibe islami al masahal la jotigi ka datige la ni adonna karasabe nin junubu bangale min kono nanya nyere tige ka bola kanda tige ala abe ala soso ni junubu bila wote ni hadisa ulade ambanda tige olade tile sabakoto olade fokata tubi akala soso bila nanya do islamiyan masalaha bola men nanya do akadda tige islamiyan masalaha taala amba kadda tige toye katoka waju ka konanja kai abo chogo kele na ni mugo minye bidiya bange aye bidiya de bange bake ka bidiya bangalende ke kanyere tige ka bo ola kanda tige ola fo akata ka bidiya mbila o farate ni hadisa wala de ni mugo ye bidiya bangalenke ambe silamiya masala halaja adda tige la nanyado konna nyan datige ala kan yire tige ka bola abe bidiya minna aba dabila ambanda tige lo kan yire tige ka bola tile saba ko tola de fokata tubi aka bidiya imbila nan yire yado datige be fenye kone aka kola nyan yire yado afoli baliya be fenya aka bidiya in kola abe saga ko dati tola ambanda tige wala fokata tubi nanyado abe bidiya bangale minna anyanda tigalawo amanda tigalawo abede kelenyate foi nyama ube nanyanda tigala yere ode kajugu yere ode tora be islamiyaka wala antanda tige ola me amba konanja de kai kanesiha katoka waju la alla alana kanda la nyini kayira wala doro hadisa munun nana ko datige kana temetime tile sabaka oye jinya ko de jinya ko do be ni mogo do che ube kuma fitini do temna ni mogo do che ini ko fitini do temna ni mogo do che kawdati ga nyon na ibalima islama ka temetile sabaka ala soso bangalen ko te junu ewa bidia ko te hadisan nunun bode ka wote be islama yede ni ko ye islama de
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فاصلحوا بين أخويكم بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى إنما المؤمنون إخوة فاصلحوا بين أخويكم. بل مسلموا ألكم مؤمنون يبالي مودي أيد لك أبالي موني نيغونشي juguya min be silamaw damani ɲɔgɔn cɛ kɔniya min be silamaw damani ɲɔgɔn cɛ datigɛ min be silamaw ni jamani ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn fɔ baliya min be silamaw damani ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kow kama ni silama wɛrɛ minnu balima wɛrɛ minnu n'a b'o kalama a ye taama n'a b'o kalama a ye jɔ a k'u cɛ dila datigɛ minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ye taama a ka cɛsiri aka kuma uni ɲɔgɔn cɛ silama fula u ka datigɛ in bɔ uni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min b'u dɔn u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala de ko mu'minu a ko aw bɛɛ ye balima kɛlɛw de a y'a balima kɛlɛw cɛ bɛɛ ala ko wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ala ko an kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la e yɛrɛ b'a dɔn i balima fula silama fula datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na foyi tɛ ni diɲɛ ko tɛ ni ɲɔgɔn kɔniya fu tɛ e bɛ se k'u cɛ bɛn k'u to o la o ye ɲɔgɔn dɛmɛ de junubu la datigɛ ye junubu de k'a datigɛ ɲɔgɔn na a b'a kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada de la ni min bɔra kalama kan'u to a ka i se b'a la o bɔ a kan hadisa sahlan nana bi darda i bolo قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بأفضل من درجة الشيام والصلاة وصدقة قالوا بلى يا رسول الله قال إسلاه جات البين فإن فساد جات البين هي حالقة لا أقول تهلق الشعر ولكن التهلق الدين أرواه أبو داود وصححه الشيخ الألباني. hadisa don ana ciden ko dondola shebo ma akon ka barak aku kibariya ka bara do fawiyawa bara mi abaraji daraja kabo kateme sunka nafila sunka kateme nafila saluka kateme baraji nyini sadakati buka nko bara sugu fawiya nga bara do fawiyawa bara min daraja korotalen abaraji kabo kateme nafila sunka abaraji kabo kateme nafila salika abaraji kabo kateme baraji nyini sadakati boka sebo ko oho ewa ciden ko aka nyogon chebe ka keleni juguya ani datige ka bo ani nyogon che ako pasige aka ni silamo dama che kiyana silamo dama atebbe awa ako oye tigali fende oye dili fende de akonta fo ko abe shindi de abe dina de di ka boye silamo dama bembaliya abe dina de tige ka boye komi ni be lamu ke ka hada madin kun shigi di chogo mi de chidin ko silamo yere bembaliya misiru kono kiwun kono kabilaw kono abe dina de di ka dina de tige ka boye komi lamu be shin tige chogo mi awa silamo ye nyogon chebe aha anko ni eko sisa ni hadisa ume datige be neni karasa che neni karasa te nyogon fo hari ni ne tara fo ate kumin fe ode yato ne teta chidenye mufo قال صلى الله عليه وسلم لا يحل
للمؤمن أبي هريرة كحديث دو يوفناي لا يحل للمؤمن أن يحضر مؤمنا فوق الثلاثة فإذا مرت فليلتقيه فليسلم عليه وإن أرد عليه السلام فقد استرك في الأجر وإن لم يرد عليه السلام فقد باء بالإثم وخرج للمسلم من الهجر. ni hadisa do sanadu kani kiden ko sallallahu alaihi wasallam ate daga silamaye iki datiga ibalima silamala kaka fori toe kateme tile sabaka kiden ko ni tile sabatte mena wuli ikata ina besege nyogon kumbe nyogonya yoromi wuli ikataye ika foli bilaka na ika foli sagi abe jera barajila nyogon fu baliya min bora ani nyogon ce baraji afula be yosoro me ni e ya fo ale ma foli sagi eka junubu imbebe sagi katalema junubu imbe sagi katalema ale mi me e jabi e mi nyafo e bora datigaina e mi nyafo e bora datigine junubu la kaba e bora fori baliya la kaba o cide nyaninde fo sallallahu alaihi wasallam balma kem balma muso silama ke yere bonya kanita de bato munu namba ke kuke anjole mbu anka bato yere la utake ka ke ukake chogo yumana me na fora kulu fana mina baliya dulolembe ko dola komi alaka masaya kuno akeli kan noy bolo eki baka kuinke bato fitini munube uke ulu fana teku uchogo nyumana na fora iye kunni sababu ba abbali atemina o sababu fana be ela harbi e desera ko sababu wuli eka silamiya bemini eka limaniya bemi eka baraji nyini bemi eka alanya salanya bemi eka lagara nyini bemi ola ta karasa fodoro ika barau kamina ta karasa fodoro alaka yafa ima ni e desera ko ke e bake kanyaga ika batola ka kaba ika batola kana nyaga ika batola kaninto ede hada mane shi kana kaba yirela kanyaga yirela ko nebe bato munun kewa nebe ala ko munun kewa ayi kana nyaga wulula koy hadisa munun fuleni ye kana jo nonu na kanyaga ika bot inya na chogo ikera mugo nyuma e chogo kana pakate mechiden ka hadisa ukade ate kuila de ini ka nyuma yambe ini ka bato nyuma ini ka bara baw ate kuila ki baka bara kene ciden ka hadiso ki yere bonya ka bara kene ciden ka hadiso kipa ciden ka hadiso kunna inya na chogo defo be ela kabaw ne desera ka ciden ka nyamar kaunke defo be ela kabaw e madafa kabaw en nagsilendo kabaw ambe ala delala ka hakri nyumandi islamawuma ka sura nya fo chogomi abu dauda ya fo chogomi silamaw kanku datiga nyogona ko munun na yere wutu datiga nyogona wulula yere ko karasay ala soso bangalende ke kinyire tige kabwala ube karasay bidia bangalende ke kinyire tige kabwala ote silamaw che yere wo ote silamaw che yere ni kuni an ka sisote nan ka kafo karasate nyogon fo te kuma nyogon fe kana nyini yoro werede jinya kunko dodere jinya ko doni dodere ube kuma fitini dodere temenu nunche ube ko fitini dodere ko bayerete abe jinya ko jinya mimbe wuli ube kuma do temena na tigiche doro ube ko fitini do temena na tigiche doro ube datige nyogon na te kuma nyogon fe ko ke komi ko bele ba walon ni shetane barawde ani shetane kala nyini ani shetane ka chiali silamaw ni nyogonche aw ambali ma silamaw ambe kalo mununa bato kalo de na todo hera kalo de na todo hada maden kelenkele jantu yerela datige bini mo mi nyogonche bali ma silama ni nyogonche ube bali ma suruni sinji mimbe nate kuma nyogon fe ate nyogon fo ate salamu bila nyogonka foi fanate ni jiya ko ute
ayta boani nyogon chede kana saka de kana saka koy kiden ka kuma de do an ka kuma te koy man hajara aqahu fawqa salas famata dagala an-nara ne ka kuma te kiden de ko mugo ni datigi balimala kateme tile sabaka isara dorobe tasuma kun silama jumamba kundo ninkoro foni shetani etilun kai kani mugo minya alakan kisalakan tanga rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma ij'al islam wal muslimin wa jilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da din birahmatika ya arhamur rahimin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.